e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi araba marsi kalo kile 29 samba fila ani 27 mali kunnafoni jama lajugu aw minnu mi an filɛ sanga na wagati mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔnɔ ma an ka bɔlɔlɔ sɔrɔ ka mali kunnafoni.net an bɛ aw fo ni aw waleɲuman dɔn tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ wagati sera aw bisimila kunnafoni bakuruba la a ka ca ni mɔgɔ 1,240,000 ani 40 ye minnu mago bɛ dɛmɛ la balokota nasira la gouvernement olu kɔni a yira ka fɔ ka bɛn ni o ye ko bɛna fɛɛrɛw ta san 2023 in kɔnɔna na a sɔngo kari ale ni mobiliba dɔ bin kɛra olu kan cɛ marifatigi dɔw fɛ ne bi kunnafoni kumabaw ye min bɛna lase aw denmuso ani aw balimamuso fɛ Mariam Kone aw bisimila. kunnafoni damela sa baloko dɛsɛ bɛ yɔrɔ minnu kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sɔngo minan kan nka o fo ka taa se duwanza ma olu de mago bɛ balo la a ka ca ni 1,000,000 ka fara 4,400,000 ani 75,5 olu mago bɛ dɛsɛlen kan olu kunbɛlen no fɔlɔ u mago bɛ dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko baganmara mɔni fo ka taa se nakɔ baaraw olu ma dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Wala Mayiga ale kɔni ye a lasi ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni mina balo dɛmɛ ta min hakɛ kɔni bɛ t'i jɔ suma tɔni 70,10 hakɛ ma ka ɲɛsin degun bɛ maa minnu kan balo in kɔni tilali mina kɛ wagati ni wagati teliya ale kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Wala Mayiga ale ko nin wale ninnu dabɔlen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun bɛ maa minnu kan baloko ta nasira la walasa ka dengu ta ka bɔ u kan Union Européenne ka kulu ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ yira ka fɔ ko nin ye ɲɛtagaba ye san 2023 kɔnɔna ni a san saloma kunnafoni wɛrɛ nasira la bagansogo ko ale ni nɔnɔ ko o ɲɛmɔgɔ kɔni murutilen no kosɛbɛ ni waati na mali kɔnɔ la ka da kan ko layidukan minnu taara furancɛla fanga ɲɛma fɛ kolonɛla Asimi Goita kabini san 2021 waati la n'o ye ka nɔgɔya don bagan olu ka dumuni ko la ko layidu kɔni mati mɛ awa ni wagati na bagansogo ko fo ka taa se nɔnɔ ko ɲɛmɔgɔ ma olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka don bagan olu ka dumuni na u y'a yira ka fɔ fɛnɛ ko ni a ma sɔrɔ a waati la k'a bɛna ni kɔlɔlɔba ye ka lase jamana ale soko ko ale ni a nɔnɔ ko ma donna nataw la o waati kelen na sɔngɔlo daminɛ in na fɛn min ye dumunifɛnw sɔngɔ olu kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔna na Bamakɔ ale ni jamana fan caman wɛrɛ fɛ sannikɛlaw olu kɔni a ko la gosi kosɛbɛ u y'a yira ka fɔ ko soko kɔni sɔngɔ yɛlɛnen no kosɛbɛ ko sababu tɛ dɔwɛrɛ ko bagan ale kɔni dumuni sɔngɔ o de kɔni fɛnɛ yɛlɛnen no kojugu an ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na kunnafoni ɲɛbilaw la kari 3 n'olu kɔni kun bɔtɔrɔ Gawo bin kɛra o kan cɛ marifatigiw fɛ minnu kɔni ma lakodɔn nin kɛra kunun tɛnɛdon marisi kalo tile 28 san 2023 nin kɛra yɔrɔ min na sa o de tojɛli n'ale bɛ baara ale komini na maa fɛn tun bɛ kari kofilɛ ninnu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bolofɛn o darakiriw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wariw ale n'u ka marchandise wɛrɛ nafamaw o don kelen na mobiliba 2 n'olu kɔni fana kun bɔtɔrɔ aérofoire la ni misiw caman de kɔni olu fɛnɛ lajɔra kulu marifatigi dɔw fɛ sɛgɛsɛgɛliw olu y'a yira na ka fɔ ko kulu marifatigi ninnu taara ni bagan kofɔlen bɛɛ lajɛlen ni ka sɔrɔ ka mobili ale lakunto Mali kunnafoni jamana jabagaw ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na aw ni ce aw ka kulumajɔ la